Jaspi ka kura la mais 600. M'bao fo ka wale nyumano Ismaël Samake bi le 2 octobre 1958 en Balma Minumbe à Sékou Touré ko la Guinée et le Mali sont le même poumon d'un même corps. Fogon kele farisoko kelena Sékou Touré de afo. Le 25 août 1958 à Yafo de Gaulle, nous préférons la pauvreté dans la dignité, dans l'esclavage. Ayofo. Donc en bas faux. Kawaling mando. Mami ou la c'est indépendance ma Sékou Touré do akelente de Fodé Keïta bari 1 bari 2 bari 3 lu bebala Saïfoula Diallo lu bebala. Mais mami donna jama kera to nyema be Sékou Touré de do. Sékou Touré joint à Borami. Sékou Touré bangira le 9 janvier 1922 à Kera Farana. A Bora Mamadou de Bakari Bangi. Bakari est Alpha Bangi. Alpha est Sékou Touré. Sékou Touré bat une tour Aminata Fadiga. A Sékou Touré solo. Kanangumba solo. Karamata solo. A Tora Mousso Kele de la Sékou Touré ba. Samouri Mousso de Furu Bagben Mara en 1871. Ismaël a 2000 solo fait. A Toko Ramata Doba ou Ramatoulaye. Ayo de takada terke doma utu imuri Isa Fadiga Jankanke Tundo Nterimbenden Dima Ode Ramatoulaye Ode Bangera Aminata Fadiga la Aminata Fadiga et Sékou Touré so Sékou Touré gena kabo école aduna fenkera concours do kera PTT posu bara donola a gengun kera Bonaparte ou kokako leçon de fois kale ta fo kale be samuri de don maître kama ko samuri sanguinaire de akoni samuri sanguinaire Bonaparte fana est sanguinaire o do aka maître tun to de ko Fodé Marega o do aka maître tun to Fodé Marega Sékou Touré anana Conakry le 7 septembre 1936 ka débrouillé yana ka kɛ a donna école coranique de la fɔlɔ morikalan a y'o de kɛ fɔlɔ Ahmed Sékou Touré a tɔgɔ de Sékou Touré mais Ahmed dara k'a taara Maka tuma min a dɔgɔninw bɛ yen Ismaël a n'olu bɛ fa la Amara tun bɛ yen o de tun ka kɔrɔ bɛɛ ye mais Sékou Touré kɔni a ba den fɔlɔ y'ale de o ye Aminata Fadiga ye n y'a yira u la n ko Mamadou o de Bakari wolo Bakari ye Alpha wolo Alpha ye Sékou Touré sɔrɔ Sékou Touré kamalenkɔrɔ tun don ko baw de kɛra Guinée Ismaël Samake Samori bangera 1830 a kɛra Milian Banandugu a sara Guélémou a sara Gabon le 2 juin 1900 ka to san 70 la Samori ye den 100 ni den 40 de sɔrɔ a yɛrɛ wolodenw Samori fa tun tɔgɔ Lafiya a ba tɔgɔ Sɔnka Kamara Sékou Touré olu de OIA créé groupe fila de tun bɛ groupe de Casablanca ani groupe de Morovia groupe de Casablanca ça c'est Modibo Keïta Sékou Touré Mohamed V Kwame Nkrumah le grand Moualou tanzanien Nyerere olu tun bɛ groupe de Casamobu wele les progressistes groupe de Morovia o ye Philippe Boigny Senghor Tolbert ani mɔgɔ wɛrɛw donc o de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ OIA le 25 mai 1963 Sékou Touré kamalenkɔrɔ tun don ale de ko Guinéenw ma ko mɔgɔ si t'ale su filɛ k'a fɔ Sékou Touré su filɛ ko mɔgɔ si t'a fɔ Guinée ko président kɔrɔ tatɔ filɛ ko tɛ fɔ ale ma o kɛra Aminata Fadiga den na n'o ye Sékou Touré kamalenkɔrɔ tun don an bɛna Guinée hymne national lamɛn a bɛ komi an ka ton appelle Mali pourtant presque o kɛlen kɔ u ye Mali banzumanaba de bila a ka dɔnkili dɔ ta k'a don
anga hymne national koro banzumana de dongli dilan ka do anga hymne national koro tuma me olu fana yu ka hymne national sɛbɛn u ye mɔgɔ de ɲini alpha yaya fasa u y'o de ta k'o don u ka hymne national kɔnɔ sisan PDG Parti démocratique de Guinée a sigira sen kan le 14 mai 1947 a bɛ faamu le 29 septembre 1898 u ye alimami Samori minɛ Guélémou Côte d'Ivoire ka taa n'a ye Gabon a sara le 2 juin 1900 Sékou Touré taara Faransi a ye conférence de presse min kɛ pour maaw k'a lamɛn a ye min fɔ o don an k'a lamɛn. Écouter le président ni un cadre du gouvernement, mais prendre contact avec les réalités du pays. Comment fonctionnent les institutions? Se rendre compte si la démocratie telle qu'elle est décrite ici est vraie ou fausse. Je serais heureux que celui qui ne m'aime pas soit le premier à venir se rendre compte de cette réalité. Voilà, messieurs la presse, je m'excuse de vous avoir retenu longtemps, mais je sais que la plupart des points d'information contenus dans mon exposé n'étaient pas connus de vous et qu'il était de mon devoir d'émettre le message de mon peuple et de son régime. Maintenant, nous sommes à votre disposition pour répondre à toute question, et je dis bien à toute question de votre convenance. Bon. Je suis à l'aise et je parle sans orgueil. En août 1960, le Congo, qui venait en juin, 30 juin, de proclamer son indépendance, connaissait déjà une profonde crise. Mon frère et ami, Patrice Lumumba, vint à Conakry. Il m'exposa ses difficultés et me demanda une forme d'aide qui consistait à inviter tous les gouvernements des pays indépendants d'Afrique à coordonner une action de soutien pour préserver l'indépendance du Congo. Nous lançons donc un appel. Des femmes françaises et du sort de leur mari. Alors, je veux savoir, nous savons que vous avez reçu hier soir à Paris. Alors, est-ce qu'on peut s'attendre au retour en Guinée à quelques précisions sur le sort de ces maris, par exemple, la notification des décès, des certificats de décès, et leur envoi à ces femmes, et les éclaircissements véridiques sur le sort de M. Barry? Deux questions de valeur. La première, mon appréciation de la presse. Deuxièmement, le problème des femmes françaises, avec sous-question précisant le rôle de cette femme. Lorsque des journalistes connaissent parfaitement la vérité et laissent une fraction de la presse induire en erreur l'opinion sans corriger l'erreur, pour moi, il s'agit de la presse française. Le silence devant le crime a ses implications de responsabilité dans le crime commis. Pas plus tard que l'autre jour, la presse française vient, un journaliste vient en Guinée, dimanche, me dit: je voudrais vous soumettre à une interview si vous voulez bien, mais excusez-moi, je dois quitter immédiatement Conakry. Je lui fais un peu de boutade. J'ai dit: vous êtes des dictateurs. Vous débarquez alors que j'ai des chefs d'État autour de moi. Vous dites: il faut l'interview tout de suite et vous devez prendre à telle heure votre avion. Je me mets au garde à vous. J'ai dit: j'obéirai. Bon, je lui donne l'interview. Et son programme a été respecté. Et voilà donc la télévision française qui, pour préparer mon arrivée, diffuse cette interview. Mais cette même télévision française, alors que je suis l'invité du président de la République française,
donne la parole à des Guinéens qui sont ici pour m'insulter. Je ne le ferai jamais à un Français. Ceci dit en passant. Si j'invite le paysan, l'ouvrier français, à plus forte raison le chef de l'État français, il jurera de la dignité. Et le général de Gaulle, avec qui j'avais un divorce idéologique, l'a écrit dans ses mémoires. Il n'a été reçu nulle part mieux qu'à Conakry. Et c'est l'hommage qu'il nous a rendu. J'ai pris mes responsabilités en disant aux Guinéens, quiconque prononcera un mot contre la dignité de la France ou du général de Gaulle, j'ai dit au Mas de régler son compte. Il aura insulté la nation guinéenne. Voilà la conception que j'ai. Et cet homme à qui vous faites le privilège de l'égaler aux représentants de la Guinée, vous payez par son mépris. Il se déclare à vous que lui, il appartenait au gouvernement guinéen. Il était ministre des Affaires sociales. C'est sur la bande, écoutez. Un vulgaire inconnu qui n'a jamais appartenu à un gouvernement guinéen puisque depuis 1957, Dieu merci, je préside aux destinées du gouvernement guinéen. Je le constitue au sein des directions politiques de mon pays. Mais il n'a pas hésité à dire à vous qu'il est ancien membre du gouvernement guinéen. C'est le mépris avec lequel il vous a payé. Donc, quand j'ai dit la presse, ceux qui connaissent la vérité et qui ne veulent pas la rétablir, n'assument-ils pas une certaine responsabilité? Bon. Maintenant, le problème des femmes. Vous avez dit, vous n'avez pas placé sous un angle personnel. Vous avez érigé la défense sous l'angle des droits de l'homme. Le premier pays à avoir tenu un colloque idéologique international avec plus de 300 participants, d'éminentes personnalités de tous les horizons, c'est la Guinée. Et le groupe afro-asiatique, par scission, a adopté les résolutions. Ne parlons pas des mouvements panafricains. Donc, le premier choc en Guinée, le voilà. Un jour, nous apprenons par la presse que l'Assemblée de la communauté a voté une résolution condamnant le gouvernement guinéen pour avoir violé les droits de l'homme. Une fois de plus, c'est le problème permanent. Je voudrais que cette Assemblée condamne un jour la France ou la Grande-Bretagne ou l'Allemagne pour des problèmes concernant 2 ou 3 personnes ici qui ont été jugées, condamnées par les juridictions d'ici. Je crois que la communauté ne le ferait pas. Non, on le fait parce que nous sommes ce que nous sommes. Deuxièmement, ces femmes, à partir de la presse, laissent croire qu'elles sont victimes. Elles sont victimes de quoi? Je voudrais le savoir. Est-ce que leurs maris ont été poursuivis pour délit de presse, pour activité politique? Je voudrais le savoir. Où sont-ils impliqués dans le complot dont la Guinée a été victime? Je voudrais le savoir. Je viens de vous dire que tous ceux-là n'ont été poursuivis que pour complot. Et parmi l'une des femmes, elle se réclame d'un mari. Je vous apprends un secret. Voilà Madame Touré. Elle est là. C'est son oncle. Il s'agit de son oncle, du frère de sa maman. J'ai des parents dans les comploteurs. Chacun d'eux a des parents. Lui, il a des parents. C'est un événement extraordinaire qu'a vécu notre peuple. J'aurais préféré, je vous l'ai dit tout à l'heure, la lutte des idées. C'est l'âme chère. Personne n'a le monopole de la vérité. Et la contradiction politique est une essence de dynamisation de la vie dans un pays. Mais pas la trahison. Pas se faire vendre au régime étranger, percevoir des sommes, prendre les armes contre son propre peuple.
Ça, c'est l'indignité, la forfaiture. J'en parle toujours avec peine. Bouboula. Que cette femme, si elle était venue à Conakry, dire « Ah, j'ai besoin d'un certificat, j'ai appris ceci et cela », elle l'aurait eu tout de suite. Elle sait comment elle est venue avec les enfants. Je vous l'ai dit tout à l'heure. Elle sait qui a payé les transports. Donc, respect de ces rapports, elle serait venue, elle aurait eu ce qu'elle demandait. Mais elles vont saisir la communauté pour traîner dans la boue la Guinée. Je ne réponds pas. Elles saisissent certains journaux pour nous traîner dans la boue. Je ne réponds pas. Et vous voyez, depuis qu'on est là à tout interview, on parle de cela. C'est cela qui fait le rapport entre l'Afrique, entre la Guinée et la France. Ne me donnez pas cette impression. Ma volonté est ardente, mon esprit est sain. Nous avons fait beaucoup d'efforts pour tourner la page, car c'est nous qui avons été victimes. C'est pas vous, c'est nous. Et nous voulons consciemment tourner cette page. Ne pas retenir tout ce qui a été dit de nous ou fait contre nous. Parce qu'il y a eu un changement. Deuxièmement, parce que nous sommes tous conscients des circonstances que nous vivons et des grands problèmes que nous avons à résoudre dans l'intérêt de nos peuples. Je répète donc, le ministère des Affaires étrangères a déjà écrit au ministère des Affaires étrangères de France. Voilà, nous Sékou Touré, Mariam Makeba, elle est en Afrique du Sud, qu'elle est de Aboué, apartheid, Kanisri Guinée. Guinée, nationalité d'Ama. Aïe Dunguli Minda Sékou Touré, la Bamananga Nangala. Bapé Kassemi Mabi, Oye Sorasi Binani Kolonton Sababora. Nous Mineli, Kame, Atefenyaye, Atefenyaye, un se sorokaban. Se sorolamina duna benana kandeli. Nema fuka blatine. Uku kwa jijimang kejona uku kondane. Hasimi kubla. Parce que mati se ka mamine. Buwa fane kalo sawa. Ute jiji. Ubita kibarua mina udonente. Uti se ka ben. Hari mercenaire do. Saria be mercenaire bolo. Ibu juge. Nibu faka ibu faka. Nibu kondane a bibu ok. Mais koumine kalo sawa. Ute jiji. Fente fola. Ma oube na la deli la domolo. Oube na ale kama président doli. Oube ta bouye feye. Aka laja aka juru magaya. Ne ta fagu blatende. Ne kodi. Aku mene ku kondane. Na yu komene justice aka baraka aku di. Mwote Alassane Nadje. Ibe Côte d'Ivoire de laje. Anga malien minumbi. Ani Côte d'Ivoire be chugumi. Ode be laje. Mais nous avons fait un série de belles ne battu à Alassane de Kou. Maintenant, Edine a signé. Alassane Bangira 1942. A signé Arna et Sambina Nisoro, à Madapa Kosobe. Il démêle. Il se cana. Djongwalanga Sorasu Baubulu, Amfilila, Ambulo Flabanko, Banini Ganga Sorasu di, Hasimi Tubadi. Nale a Keminansi Nikuma Chamande. Tieni mbe jamana kunabi hari ni waraba dailo bedo akono. We Alassane ga ereri. Me majo ni turaka sama. Ibeta binjalagi kan. Mercenaire do mercenaire te komi jamana ko mercenaire na iraba ko mercenaire do. Nyama fuka blatinde. Ismail sama ke nego ngogu jije ka kondane ibe ka yoke yon. Ka mau jije sokoma ula fe ka grâce ke kula. Antisika to ni situation kono kwa. Anticipé. Élection kuma be Sénat. Au datire pour février 2024. Encore organisé masigi folo. Segembe maula. Maloka gele, tuluka gele, abeka gele. Fenfe kuma be sorwasi. Sorwasi, ivoirien sorwasi. Ulutam balogwe. Utanga gele ya fana banka. Ni minke saria ka buluka. Ni saria buluka. Mi asimi minka boke. Mais anticipé katoni kono kwa.
foyi tɛ fɔla jamana kɔnɔ sɔrɔdasiw minɛnen mercenaires don u man ka bila u kan ka faga de u kan ka nin kɛ président ni dusu nana i bɛ hakili sigi ka dusu in to yen ka filɛli kɛ ninnu mana faga bi o ye dɔw ka kuma ye ne b'a dɔn Asimi t'o kɛ o Asimi b'a yɛrɛ kalama quoi minnu b'o fɔ olu tɛ fɛn dɔn quoi k'u faga ten hari mercenaire n'a minɛna a bɛ juger k'a condamner de sɔrɔdasi 43 m'a dɔn parce que 3 bɔra a la k'olu minɛ k'u exécuter don kelen o ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ minnu b'a fɔ la olu t'u yɛrɛ kalama quoi minnu b'a fɔ la ko k'u faga u t'u yɛrɛ kalama a kɛra cogo cogo Ivoirien de don olu yɛrɛ y'a reconnu ko Ivoirien de don muso 3 min kɔni bilala m'a dɔn naani bɛɛ b'a dɔn ko Ivoirien de don olu ma bila muso kan ka bila mercenaire de pour que 3 bila la pourquoi muso yɛrɛ de ka jugu fagali la bi ka tɛmɛ cɛw kan parce que an b'a ye bi u bɛ bombe dɔw yɛrɛ la ka taa misiriw kɔnɔ k'a kɛ Boko Haram mɔgɔ ninnu u b'a kɛ donc u tun man ka bila n'a ma ɲɛ a y'o kɛ ko sur le plan humanitaire donc a ka ninnu fana juge a k'u bila Seri Ousmane Madani Haidara Bassandi a y'a da don a la Buyi yɛrɛ y'a da don a la a ka ko in lajɛ Babanda Kulubali tiɲɛ fɔ don kana maaw lajɛ i ni Ala cɛ i ka tiɲɛ fɔ n'a ka di maaw ka ne ka papa ka t'a la parce que n bɛ tiɲɛ de fɔ la n'a buru an bɛ yan de koyi n'a tiɲɛna an bɛ yan awa an tɛ Asimi kɔ bila fo ka transition ban mais ni min fana nana an b'o hakili yira a la n'a y'a ta salamu lafiya n'a ma ta salamu lafiya parce que an tɛ décision ta ale de b'a ta a n'a ka gouvernement mais ne ka hakilina ye nin de Ivoirien sɔrɔdasi ninnu a k'u bila m'a fɔ a k'u bila ten dɛ non a k'u juger k'u condamner ka sɔrɔ k'u bila ou bien n'a ka d'a yɛrɛ a k'u bila a fɔra ko minnu ka falen u bɛ yen yan Karim m'a yɛrɛ ɲini yan Iber m'a yɛrɛ ɲini yan Buhu ma taa Niger Alassane bɛ jɔn minɛ bi k'o di non an ka bɔ nin kɔnɔ quoi ne bɛ min fɔ Asimi ni nin b'a la jamana in na ne b'a la parce que ne y'o fɔ ni dankari kɛla Asimi la ni bɛn ninnu de bɛ jigin dugu kɔnɔ pour que Asimi réhabiliter parce que munna a y'a kɛ faso ye parce que munna yɛrɛ wolo ni halala de don a ye Mali bɔ jugu sago bolo k'a bɔ faden sago bolo k'a bila sira kan mais ni ne ni mana jɛ cogo cogo ne bɛ tiɲɛ f'i ye dɛ i kɛra maa ma ye ne bɛ n ka tiɲɛ f'i ye bɛn b'o kalama ne bɛ bɛn wele bɛn a kɛ tan a y'a kɛ tan nin y'an ka fanga de ye n'a kɛra tan a ma ɲi a kana sɔn nin ma a kɛ tan mais a ye bɛn nin ɲininka nin de la k'a wele don kelen ko n b'a fɛ k'a Asimi ye ou bien a ka bɛn wele aw k'a fɔ a ye ko ni ne delila k'a fɔ ko faamaw ka fɛn kɛ ne ye ne wasalen de bɛ kuma ko ye président nin bolonin bɛ wuli faama ka mugan tɛ ne kɔnɔ n bɛ sa tɛ don kɔnɔ parti politique ka dɔrɔn tɛ ne kɔnɔ n bɛ sa tɛ don kɔnɔ mais ni tuguri kɔ ni ma da i la fana n bɛ bɔ i nɔfɛ ne ta ye n yɛrɛ ye bɛɛ t'i ka tasa couleur dɔn ne ma deli ka Asimi ɲɛ la n b'a ye télé de la yɛrɛ wolo halala denw k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Asimi nin wagati la président ɲɛ b'a la association bɛ créer don o don k'u bɛ Asimi soutenir u tɛ kan k'a soutenir dɛ yɛrɛ wolo ta de ye tiɲɛ ye i yɛrɛ m'a mɛn n y'a mɛn de o don na ko Forsat a ma dɔn ko a la ko fɛn journaliste bɛ RTM la k'o y'a ɲɛma ni fɛnw ye mais ne b'a fɛ k'u ɲininka tuma min i bɛ k'a b'an buntɛ kolon kɔnɔ o y'a sɔrɔ olu bɛ min tuma min i bɛ k'a bɛ baara siri maliyɛnw na o y'a sɔrɔ u bɛ min comme sisan a diyara Asimi est l'homme le plus populaire du Mali aujourd'hui o bɛna k'u b'a nɛgɛ k'a sosa a kana u si lamɛn min ta ye tiɲɛ ye o ye yɛrɛ wolo remparsi lo ye parce que olu ta an b'u dɔn kabiri u mana fanga la an b'u dɔn kabiri Asimi mana awa u tɛ yɛlɛma an bɛ yɛrɛ wolo mɔgɔw fo sinon fɛn fɛn bɛ créer don o don nous soutenons Asimi a bɛɛ kalo wallahi tiɲɛ t'a la parce que association min kɛra ATT ye ani Sanogo ye président i ɲinana u bɛ min ATT minɛna don min kelen kumana Sanogo ye san 7 kɛ jɔn kumana et pourtant don o don télé la an tun b'a mɛn nous les jeunes patriotes nous soutenons les patriotes les capitaines Aya
a ye san 7 kɛ e ye hari jakuma bɔlen yan ninnu bɛɛ ye nɛgɛnnikan de a ka maa min minɛ jamana in kɔnɔ ni ne dalen b'u la jusqu'à preuve du contraire o ye yɛrɛ wolo début sur le commandant tɛ yen n'o ye jarakɛ ye bɛn le cerveau bɛn le halala ani sɛrɛkɛsi babi ani mɛmɛnta olu ka kuma tɛ yɛlɛma o taabolo kelen sinon fɛn min bɛ kuma la nin a bɛɛ popa kumaw de an bɛ Ture fo commune 4 i ye tɔgɔ sɔrɔ k'i taara hiji n b'i fo k'i waleɲuman dɔn dɔw b'a fɔ ko n bɛ Ture ko n bɛ siran ne tɛ siran maa si ɲɛ tugun ne bɛ siran Ala de ɲɛ n'i ye san 65 sɔrɔ bonisi de b'i bolo dugu bɛ se ka wuli don o don e ka dugu kɔni donc kana siran maa ye tiɲɛ fɔ ne tɛ siran maa si ɲɛ mais Ture naani sisan a ye banni kɔni dabila jamana in na a ye tɔgɔ sɔrɔ o la hali zon bɛ tɔgɔ sɔrɔ tɔgɔ ɲuman de tɛ mais Ture ye tɔgɔ min sɔrɔ hali a mɔdenw a bɛ f'a ye kabini Ala ka ne dan ne ma Ture n y'a ye siɲɛ kelen o kɛra ORTM soirée dɔ kɛra o ko Ture filɛ n t'a ka so yɔrɔ dɔn n ma deli ka taa fɛ yen mais a bɛ baara min na ko baara ɲuman don k'a ka taa n'a ye Asimi n bɛ min f'i ye bi i m'a ye fasaw bɛ kan ka dada i la o tɛ kɛ gansan i ma wari di ninnu bɛɛ ma dɛ i y'i jɔ de an b'an dɔgɔnin fɔ Musa la Burkina président ye maa t'a dɔn ale tun bɛ yɔrɔ min yɛrɛ ale kan ka munumunu dɔrɔn komi kɔtɛ n terikɛ Mamadu Gassama Prince a b'i panpanna komi cinɛni sisan a taara ka bin tulukulu in na o y'a jeni ani Banaw ta bɛɛ kelen président denmisɛnnin minnu filɛ nin colonel 5 olu de ye coup d'état kɛ ka bandaw bɔ a ka kɔngɔ foro la ka kɛ Mali président ye a ko k'a bɛ mɔgɔ 2 bɔ a la u y'a jira k'a fɔ fanga y'anw ta ye u taara bila a ka foro la bi fanga b'u bolo Ibe Traoré min filɛ nin ye ani jeune minnu filɛ olu ye coup d'état kɛ ka Daniba don a la Daniba nana k'a bɛ sira yɛlɛma k'a bɛ taa kɛ Faransi jɔn ye u y'a ta k'a fili kɛrɛfɛ k'anw yɛrɛ b'a ta san 30 ni san 4 ne den don ni ko n den filan don Ibe Thomas Sankara yɛrɛ bɛna fanga la il avait 34 ans capitaine don n'a ko k'a bɛ Faransi de fara a yɛrɛ kan k'a fɔ k'a bɛ coup d'état in échoué Burkina bɛ tila bɛɛ bɛ sa parce que Daniba ye sira bila a mɛnna i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ faliw fɛ a bɛ sow fɛ a bɛ bɛɛ fɛ o bɛ se ka kɛ cogo di or k'an bɛ tile min na bi tant que i bɛ Faransi kɔni ka portefeuille kɔnɔ Ismaël Samake walahi i tɛ mɛn fanga la walahi Alassane yɛrɛ bɛ Nima karan de la fɔlɔ kana pressa ma ani Bazoum ma dɔn Bazoum ma bazin de aw kana sɛgɛ fili ninnu si la aw tubabukan fɔlaw tɛ a Ismaël ko chacun a son tour c'est le quoi faire aw kana pressé maa maa ko i bɛ maga Mali ni Guinée la bi bobo mana ye ni zaban b'i bo la sabu e y'i kɔnɔ fa zaban na ni tɔmɔnɔ b'i bo la c'est que i ye tɔmɔnɔ caman dun ka yɛrɛ woloden fɔ Hasimi n bɛ min fɔ a ye ne n'a bɛ ɲɔgɔn na fɛn kelen dɔrɔn de la a ka dɔ fara Mali sɔrɔdasiw sara kan hali bi a b'a seko la dɛ a ka dɔ fara a kan baarakɛ tanbaliw kelen bɛ ka bureau fa tɛgɛrɛ fɔ 1,700,000 1,200,000 ou bien je ne sais pas là bégal 500,000 kalo kalo a ka argent ye 4,000,000 o kriya maro ekri maro ko bɛ maro 4,000,000 de ta sɔrɔdasiw ka sarani ninnu dɔw fara a kan i ye dɔw fara a kan mais dɔw k'a la hali bi an ma fa dɔw fara a kan bi fanga b'aw de bolo n'aw taara aw y'a di politicien ninnu ma u b'an segin bon e bolo de b'a la bi a kɛ sɔrɔdasiw ye ne ka kɛlɛ bɛɛ filɛ sinon parti politique ne tɛ n da don o la o parce que Buba fana u bɛ tila ka bɛn a la ni y'u bɛnnen dɔrɔn u bɛnnen b'an kɔ de kan sinon u tɛ bɛn ɲuman na dɛ Hasimi b'i fo k'i ka colonel 4 ninnu fo tant que i bɛ nin sira la i n'anw bɛ ɲɔgɔn bolo mais n'i ye sira in bila an bɛ bɔ i kɔ tant que i bɛ nin sira in kan walahi walahi ne b'i kɔ n t'a fɛ k'i ye n t'a fɛ i ka n reçoit n t'a fɛ i ka n fo parce que fasoko don mais i kɔlɔsi maliyɛn na dɛ mɔgɔ ni sans payer bɛ to k'a fɔ maliyɛn ŋɔmi de ye dɛ n'a ye kana siga don o la maliyɛn bɛɛ tɛ mais maliyɛn caman ye ŋɔmi de ye walahi
a ma fɛ de la yan bi k'a fɔ ko kan kelentigi i bɛ ka ko kɛra cogo di a ma fɔ ATT de ma tuma ni den k'an bɛ sa i nɔfɛ a minɛna don min hali tɔn sara donc a ka kɔlɔsi mandiya fɛn fɛn bɛ transition na ale de don Abdoulaye Maïga i ka foli bɛ yan i ye discours min kɛ a bɛnna ma a bɛnna maliyɛn halala bɛɛ ma a bɛnna maliyɛn den min b'a yɛrɛ kalama a bɛnn'u ma hari ni ye ne bila n bɛ nin de fɔ mais i terikɛ mara ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min ye nin tɔgɔ da u la quoi ko yɛlɛma tellement yɛlɛma min y'a da la a bɛnna yɛrɛ de mara bɛ yɛlɛma dɔrɔn prince a bɛ yɛlɛma dɔrɔn i t'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi a bɛ kuma dɔ fɔ sini i b'a yɔrɔ dɔ la ne kɔni bɛ min f'a ye ne la ka fɔ yan maaw ye n dɔgɔya n ko Bubu tɛ kɛ Mali président ye ale fana bɛ sira min kan n'a ma tagabolo yɛlɛma walahi a tɛ Mali mara yan walahi o don an tulo b'a la renouveau la k'ale ka fanga mara ale ka fanga mara k'ale ka mago t'o la n'i mago t'a la i b'a ɲini mun na a to minnu mago b'a la olu k'a ɲini olu ye nɛgɛni kuma de ye o fɛn man di ye musala i b'o ɲini mun na a ka d'a ye de n'i ko ne terikɛ t'a ye n'i ko ne ma e de teri don wa ne terikɛ t'a ye n dɔgɔnin ɲuman kɔni don mais n terikɛ t'a ye ne b'a ɲini yan ne b'a fɛ yan ne t'a fɛ mais ale b'a fɛ parce que a b'a ɲini i tɛ fɛn fɛn fɛ i t'o ɲini o olu ye nɛgɛni kumaw de ye quoi popularité ba min tun b'a la caman de bɔra la parce que maliyɛnw ma se k'a ka nin discours faamu Mali bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ discours min na ne ko k'o bɛ tan et pourtant bɛn de la ka nin fɔ an ye o k'a teri don ko mais faransi kasa b'a la quoi an t'a fɔ nkalon don dɛ parce que ne ma se ka foyi de faamu ale ka ko la sinon mara ka di ne yɛrɛ mais a bɛ taabolo min kan ne tɛ tugu a kɔ nin n b'o fɔ k'o jɛya pasi an den recalé ninnu Asimiw ka k'a lajɛ u mɛnna sigilen walidenw don fantandenw don an b'a ɲini fɛ ne n'i bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔdasi dɔw fara o sara kan i ye dɔ kɛ dɛ dɔw fara kan parce que kelen de bɛ se k'a kɛ bi i ma ka di sinon ni Asimi tɛ fanga la anw ye dangadenw de ye an bɛ taa malo san 8,000 ni 800 ou bien ɲɔ bɔrɔ 7,000 wa